إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا اما بعد ايها الناس اتقوا الله تعالى وانظروا في اعمالكم وهاشبوا انفسكم واعلموا ان ما اصابكم من مصيبه فهو بجنوبكم قال الله سبحانه وتعالى جهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليجيغهم بعد الذي عملوا لعلهم يرجعون قال تعالى ونبلوكم بالسر والخير فتنة وإلينا ترجعون وقال تعالى وبلوناه بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون بألتم n yafa deli an bɛ a ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ n yɛrɛkun tɔɔrɔ ma n'an ka baara jugu ni ala ye jɔn min kanda mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'o fili ni ala ye jɔn min fana fili mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'o kanda an bɛ seereya batofɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ye ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn don ala ka ciden don kisi ni nɛɛma b'a kan a n'a ka dunkew a n'a ka seebaw ala k'u kisi kisi min ka ca kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen hadamadenw a ye siran ala ɲɛ masa min kɔrɔtalen don a yɛrɛ k'a ka baaraw lajɛ a ka baara kɛtaw a y'u kɔlɔsi a k'u lajɛ a y'aw yɛrɛ fɛsɛfɛsɛ k'aw yɛrɛ jate minɛ a k'a dɔn masiba masiba b'aw sɔrɔ a yɛrɛ ka junubu de don masiba masiba bɛ hadamadenw sɔrɔ u ka junubu de don ala ko masa min a seniyalen don a kɔrɔtalen don a ko tiɲɛli bangera dugukolo kɔkanna kan ani bajiw la ni hadamadenw ka bololabaaraw ye ni hadamadenw ka junubu sababu ye ni yɛrɛ yɛrɛ pour ka hadamadenw k'u lanɛnɛ u ka junubu dɔ la a dɔ la u na sago kɔ balimaw dugukolo kɔkanna a tiɲɛliw ye mun ye sanji dɛsɛw b'a la sɛnɛkɛfɛnw nagasili b'a la yiridenw nagasili b'a la dugukolo yɛrɛyɛrɛw b'a la tasumaw b'a la volikaw b'a la fiɲɛbaw b'a la tiɲɛli bangela bajiw kan o ye mun ye jiw jalen jiw ɲɛw bɛ ja jiɲɛw bɛ dɔgɔya dugukolo kan ala ko tiɲɛli bangera dugukolo kɔkanna kan ni bajiw la ni hadamadenw ka baara an'u ka junubu sababu ye ni yɛrɛ ni ala y'u lanɛnɛ u ka junubuw dɔ de la pour u na sagu kɔ aya wɛrɛ la ala ko wa nabluukum bisarri walkhayri fitnatan wa ilayna turjaun ala ko ne ala b'aw lajarabi ni jugumanw ni hɛrɛw ye ala bɛ se ka sanjiw nati ka nɛɛmaw nati ka dunkafaw sabati yɔrɔw dɔ la bɛɛ lajarabi yala bɛ sabali k'ala barikada ou bien a bɛ dantɛmɛ ala bɛ hadamadenw lajarabi ni kojuguw fana ni jugumanw fana ye min ye banaw ye sanji dɛsɛw balo dɛsɛw fiɲɛbaw tasumaw volikaw dugukolo yɛrɛyɛrɛw fitinatan Ala bɛ nin bɛɛ kɛ ka hadamadenw bɛɛ k'u lajarabi de, k'u k'aw ma fitina ni lajarabi de. Ayiwa, ko aw bɛɛ bɛ segin ka na ne Ala de ma. A k'o dɔn. Aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko: wa balawnahum bilhasanati wa sayiati laallahum yarjiun. Ala ko ne Ala ye hadamadenw lajarabi ni ɲumanw ye, n y'u lajarabi ni jugumanw ye, pour u ka segin ka na ne Ala ma. Balima, fitina minnu bɛ dugukolo kan bi, u dogolen tɛ mɔgɔw la. O u bɛ hadamadenw ɲɛ de kɔrɔ. Mais kun ye mun ye? Wajuli, parce que kafiriya ka ca dugukolo kan bi, kuma jugu ka ca dugukolo kan bi, kɛwale jugu ka ca dugukolo kan bi, Ala sɔsɔla ka ca bi, junubutɔ ka ca bi, kafiri ka ca bi an ka waati na dugukolo kan. Balima, o de fitina bɛ dugukolo kan. Mais a kun ye mun ye? Waajuli, pour an ka segin. Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Ala ko ale tɛ taamasiyɛnw ni kabakow ci foyi kama fo ka hadamadenw lasira, fo ka hadamadenw lasira. Balimaw, balima, nin tasuma baw minnu bɛ wuli diɲɛ kɔnɔ, komi bɛɛ b'u ye cogo min, bɛɛ b'u mɛn cogo min, dugukolo yɛrɛyɛrɛw, fiɲɛbaw, fɛn wɛrɛ tɛ o. Ala ko a bɛɛ ci kun ye de ka hadamadenw lasira, k'u bagabaga de. Mais hadamadenw caman bɛ u jate mun na? Ko ninnu ye diɲɛ dancogo de. Fitina minnu filɛ nin ye, balawu minnu filɛ nin ye, tasuma minnu filɛ ninnu ye, diɲɛ ni ninnu dara de, ninnu ye diɲɛ dancogo de. Balimaw, ni hakilina bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la, ni kuma bɛ mɔgɔ o mɔgɔ da, olu tigi de tɔgɔ ye ko ka Ala ka ayaw nkalontigɛya, ka ciden ka hadisaw nkalontigɛya. Tasumaw, bolikanw, dugukolo yɛrɛyɛrɛw, fiɲɛbaw, taamasiyɛn ni kabako minnu bɛ kɛ dugukolo kan, o ma kɛ tɛ dɛ, o ma kɛ gansa tɛ dɛ. U kɛ kun ye ka hadamadenw bagabaga de, ka hadamadenw lasira. Ayiwa, n balimaw, ni masiba ni balawu minnu filɛ nin ye, Ala ma baga mɔgɔw la koyi. Ala ma baga hadamadenw na dɛ. Dɔnnikɛbaaw ko aljazawu min jinsi amali. Ni hadamaden i b'a kɛ ka ayiwa baara minnu kɛ, Ala b'i sara n'i ka baara kɛtaw n'i ka fɔtaw de. Kama tadinu tudanu. I bɛ juru dɔ cogo min, a bɛ sara o cogo de la dɛ. Balawu balawu n'a bɛ mɔgɔ kan, fɛn wɛrɛ tɛ dɛ. A ye min kɛ dugukolo kan, o ɲɔgɔnna de balawu b'a kan. O de y'a to qala taala fa kulla akhadna bi jambihi faminhum man arsalna alayhi hasiba ومنهم من أخذته سيئة ومنهم من قصفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليجلمهم ولكن كانوا أنفسهم يجلمون. Balima, tuma min kafiri fɔlɔw, adigankaw, samudigankaw, Ala ye kafiri fɔlɔw ni jamakulu fɔlɔw kafiriw halaki, a ye mun fɔ? A ko a kelen kelen bɛɛ a ye Ala sɔsɔ sugu min kɛ, a ye junubu min kɛ, n y'a a minɛ n'a ka junubu ɲɔgɔnna de. U kelen kelen bɛɛ n y'u minɛ n'u ka Ala sɔsɔ ɲɔgɔnna de ye. U ye junubu min kɛ, u n'u ka junubu ni minɛ cogo min ka kan, n y'u minɛ n'o de ye. O dɔw bɛ yen, n ye fiɲɛba de ci, fiɲɛba n y'o de ci olu ma k'u halaki. O dɔw bɛ yen, n ye malikiya de pere u la, pere kan k'u halaki. O dɔw bɛ yen, n ye dugukolo de yɛrɛyɛrɛ n'u ye, ka dugukolo jigin n'u ye k'u halaki. O dɔw bɛ yen, n ye ji de nati k'u to ji la k'u halaki. Tuma min Ala ye nin fɔ, a ko ne Ala m'u tɔɲɔ dɛ. Ala ma kɛ k'u tɔɲɔ dɛ, Ala ma nin kɛ k'u tɔɲɔ dɛ, Ala m'u tɔɲɔ dɛ. U yɛrɛ kun de, u yɛrɛ kun tɔɲɔ tun bɛ kafiriya baara minnu na. Balimaw, min bɛ diɲɛ kɔnɔ ka silama jamanaw kɛlɛ kɛlɛ, tasuma bɛ silama jamanaw la, bɔnbu tasumalama donna silama jamana silama jamana la. Mɔgɔ wɛrɛw tɛ, yahudiyaw, kafiriw de don. Ala yɛrɛ dɔ y'o fɔ: kullama awgadu nara lil harbi atfaha Allahu ويشاءون في الأرض فس أتفاها الله ويشاءون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. Ni aya samana tuma min la yahudiyaw ko fɔ dɛ. Aya laban ko kullama awkadu nara lil harbi atfaha Allah. A ko wagati wagati yahudiyaw n'u ye tasuma minɛ ni kɛlɛ ye dugukolo kan, ko ale Ala de b'a faga. Wa yashauna fil ardi fasada, k'u bɛ tiɲɛli fana jɛnsɛn ka tiɲɛli cari dugukolo kan. Wallahu la yuhibbul mufsidina, Ala tɛ tiɲɛlikɛla fɛ. Balimaw, silama jamanaw bɛ fitina fitina ni kɛlɛ kɛlɛ la, kɛlɛ tasuma tasuma bɛ silama jamanaw la bi, foyi tɛ ni yahudiyaw tɛ, foyi tɛ ni kafiriw tɛ. Kama tadinu tudan, n'i ye tasuma don silama jamanaw la, tasuma manalama, tasuma ewa ewa kɛnɛlama, n'i y'a don silama jamanaw la, e ɲana e fana bɛ to ten yan. Alijazau min jinsi amali, i bɛ min kɛ mɔgɔw la, o de bɛ k'i la. Wa kazalika akhzu rabbika idha akhadha alqura wa hiya jalimatun inna akhzahu alimun shadid. Ala ko ale ka minani bɛ nin cogo de la dɛ. Ni Ala ye dugumɔgɔw mina, dugumɔgɔ minnu ye tɔɲɔlikɛlaw ye, Ala ka minali diminɛlen don, Ala ka minali ka gɛlɛn. Inna allaha la yumli lizalim hatta idha akhadhahu lam yaflutu. Tɔɲɔlikɛla, n'i bɛ tɔɲɔli kan dugukolo kan, Ala ɲinalen to i kɔ. Ala ko ale Ala bɛ makɔnɔni kɛ tɔɲɔlikɛla ye, a b'a ka tɔɲɔli kɛ dɛ, mɛ ni Ala y'a mina don min, a tɛ tila Ala la. Donc adamadenw, an ka siran Ala ɲɛ, mɔgɔw ka sabali. Kafiriya min bɛ dugukolo kan bi, kuma jugu min bɛ dugukolo kan bi, kɛwale jugu min bɛ dugukolo kan bi, hadamadenw ka sabali. Wani Jainab binti Jahas قالت دخل عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم يقول دخل عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم فجأة يقول ويل لا إله إلا الله ويل للأرض من شر قد اقترب فتح اليوم من ردم ياجوج وماجوج مثل هذا وحلق بأصبه الإبهام والتي تليها. قالت زينب بنت جهش فقلت يا رسول الله أنهلك وفينا صالحون؟ قال نعم إذا كسر القبص. رواه مسلم. حديثان أنا مؤمن بما زينب بنت جهش سيجن كفرمسو ako don dɔ la ko ciden donna ale ka, ciden ja tigɛlen donna ale kan, ciden b'a kɛ k'a fɔ la ilaha illallah. A ko bɔnɛ bɛ arabuw ye, halaki bɛ arabuw ye, bɔnɛ dɔ, bɔnɛ min n'a surunyana arabuw ma. Yajuju ni majuju, jul karanin, a ye barasi min don u ni diɲɛ cɛ, nin n'a ɲɔgɔnna da yɛlɛla la, ciden bolonkɔni ba ani bolonkɔni min tugulen b'a la, ciden ye olu kuruku gɛrɛ ɲɔgɔn na ko nin hakɛ da yɛlɛla yajuju ni majuju ka barasi la. Jana bunti jasi ko ciden ma, e a ko ciden, yala an bɛ halaki ka mɔgɔ ɲumanw to an cɛ la? Ciden ko hɔn, ni juguman cayara, ni juguman cayara, juguman cayara a b'a kɔnɔ, ni kafiri cayara dugukolo kan, ni munafaki cayara dugukolo kan, ni Ala sɔsɔ cayara dugukolo kan, ni kuma jugu fɔ cayara dugukolo kan, ni kɛwale jugu kɛli cayara dugukolo kan, halaki bɛna. N'o halaki nana fana, mɔgɔ ɲuman ni juguman bɛ, a b'a bɛɛ de ta. Lahara de sa, Ala bɛ ɲumanw wuli u kan ŋaniya ka kiyama kɛnɛ kan, bɛɛ bɛ halaki ni kojugu sara, kafiri cayara, munafaki cayara, kuma jugu cayara, kɛwale jugu cayara, junubu cayara, halaki bɛ ɲuman ni juguman bɛ ta. Balima, an bɛ Ala deli, Ala ka hakili ɲuman di diɲɛ dunkɛw ma. Hadamaden si kan'i bila Ala palasi la. Ni e farara cogo o cogo, i yadara cogo o cogo, i kafiyara cogo o cogo, n'i ko i bɛ Ala ka palasi ta dugukolo kan dɔrɔn, Ala b'i ka hadamadenya yir'i la, a b'i ka hadamadenya yir'i la ko i tɛ foyi kalama, i tɛ foyi dɔn, i ye jɔnni dɛ, a b'i ka jɔnya yir'i la dɛ. Balimaw, Ala ye kabako kɛ nin dun dɔgɔkun kɔnɔ min bɛ a yira hadamadenw na, ka hadamadenw ka jɔnya yira Ala la, k'a yira hadamaden tɛ foyi ye, i tɛ fɛn dɔn, i tɛ fɛn kalama, i tɛ se fɛn na fana. Nin kabako y'o yira n na dɛ. Nin kabako min tɛmɛna dɔgɔkun in kɔnɔ, ni diɲɛ bɛɛ y'a mɛn, dɔw y'a ye, n balimaw, a bɛ kan ka kafiriw yɛrɛ sɔn hakili. Min b'i ka kafiriya la, i ka sagi. A ka silama yɛrɛ sɔn hakili. Min bɛ Ala sɔsɔ Ala kuta la, i ka sagi. Min ye mumini ye, Ala kuta t'i bolo, a k'i dusukun sabati Ala ko la, k'a fɔ Ala ta de ye tiɲɛ ye, Ala de ye tiɲɛ ye. Fɛn tɔw bɛ nkalon, balimaw, fɛn tɔw bɛ nkalon. Hadamaden ka tɔɲali dabila dugukolo kan. Wattaku juluma fa inna juluma julumati yawmal qiyama. A ye sira tɔɲali ye, tɔɲali ye dibukuru caman de, balimaw, yawmal qiyama don. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل انظروا ما جاء في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن القوم لا يؤمنون. بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال تعالى: قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب قيد قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. Balimaw, ko ko bɛɛ kɛ nin diɲɛ kɔnɔ, Ala y'a bɛɛ fɔ nin kuranaba in kɔnɔ. Ala ko muminw ma, a ko: qatiluhum, a ko a ye kafiru kɛlɛ. Yu'azibuhum lahu bi aydikum wa yukhzihim. A ye kafiru kɛlɛ k'u jihadu. Ala bɛ kafiru, a ye kafiru kɛlɛ k'u jihadu. Ala b'u lajaba ni aw muminw bolow ye. Ala b'u lamaloya fana. Ala b'aw dɛmɛ ka fana. Ala b'aw dɛmɛ kan. Wa yasfi quluba wa yasfi sudura qawmi muminin. Ala bɛ muminw dusukun, a b'a furakɛ. Wa qayda qulubuhum qulubuhum qulubuhum. Dimi min bɛ muminw dusukun na fana, Ala bɛ ala ta. Balima, kafiri filɛ, basi masiba min ni balawu min n'a ye kafiri sɔrɔ, balawu min, masiba min ni silamɛya nafa b'a la, ni silamɛw nafa b'a la, ni kafiriw yɛrɛ nafa b'a la, silamɛ bɛ nisɔndiya n'o ye dɛ. O de y'a to Ala yɛrɛ ko kuranna kɔnɔ: o yasfi sudura qawmi mu'minun. A ko aw bɛ min kɛ kafiriw la, ni lajalabali min bɛ kɛ kafiriw la, aw silamɛw dusukun, ne b'o kɛ de pour k'aw silamɛw dusukun bana furakɛ n'a ye, ani dimi min b'aw dusukun kɔnɔ, k'aw ka dimi lata n'a ye. Awa, ne Ala bɛ tuubu kɛ mɔgɔ ye fana min ye n diya. Ala ye dɔɔni masa ye, Ala ye kodɔn masa de. Wala masiba minnu filɛ nin ye, kafiru dɔw yɛrɛ ka nafa b'a la, parce que a bɛ kɛ sababu ye kafiru dɔw bɛ tuubi. O ye olu yɛrɛ ka nafa ye. A bɛ kɛ sababu ye kafiru dɔw bɛ tuubi. A bɛ kɛ sababu ye Ala sɔsɔlaw ni junubutɔw dɔw bɛ sagu kɔ. Ayiwa, a bɛ kɛ sababu ye fana u ye, ayiwa, ŋaniya jugu ni tɔɔrɔ min da silamɛw kan, u ye silamɛ min tɔɔrɔ, ka tɔɔrɔ min da silamɛw kan, ka kɛlɛ wuli silamɛ jamana bɛɛ la, kɛlɛ min ye kɛlɛ, ayiwa, ayiwa, ta, kɛlɛ tasumarama min bɛ ye, a tasumarama min tɛ ye, min ye a maanama ye. Kɛlɛ kɛlɛ bɛ silamɛ jamanaw la bi, kafiru de b'a bɛɛ kɔfɛ. Masiba masiba ni fitina fitina bɛ silamɛ jamanaw la bi, kafiru de b'a bɛɛ kɔfɛ. U ye jamaw former k'u bila silamɛ jamanaw la. U yɛrɛ bɛ tasuma ni bɔnbu jigin silama jamanaw kan, foyi tɛ se ka bɔ a la. Mɛ mɔgɔ ta tɛ Ala kɔni ye, hadamadenw de b'i to ye. Mɛ ni Ala wulila i kama don min, Ala kɔni t'i to ye dɛ. Ninnu n'a ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ jamana minnu na, silama minnu bɛ ye a la, an bɛ olu makara, an bɛ dugawu kɛ Ala ka silama minnu bɛ, Ala k'olu tanga k'u kisi. Mɛ a ye kafiri minnu sɔrɔ, minnu b'a kɛ ka silama jamana, u ye silama jamana bɛɛ kɛ tasuma ye ani bɔnɛ ye, bɔnbu bɛ jigin silama jamanaw ka silama musow faga, ka silama denw faga, ka silama cɛw kantigɛ. Ni nin n'a ɲɔgɔnna halaki jiginna u kan, silama bɛ nisɔndiya n'a ye de. Silamɛya nafa de b'a la, silamɛw nafa b'a la, olu yɛrɛ nafa b'a la. A bɛ k'u ma wajuli ye, a bɛ k'u ma taasi ye. O de y'a to tuma min Ala ye u bɛɛ fɔ kuranna kɔnɔ, a ko ale bɛ muminu ka dusukun furakɛ, dimi min bɛ muminu dusukun na ka lata. A bɛ tubu kɛ mɔgɔ fana ye min y'a diya. Tubu na kɛ kafiru dɔ ye fana. Ala y'a kanu kafiru min ka tubi, o na tubi. Ala ma kanu kafiru min ka tubi, o bɛ aya kɔnɔ: qul unzuru ma ja fi samawati wal ard wa ma tughni al ayatu wan nuzuru an al qawmi la yu'minun. Ala ko ciden ma f'u ye, kabako min bɛ sankaba 7 la, a y'a lajɛ. Kabako minnu bɛ dugumakolo 7 la, a y'o lajɛ. Mɛ Ala ko Ala ka taamasiyɛnw ani Ala ka bagabagali, o tɛ fɛn bɔ mɔgɔ bolo dɛ. Mɔgɔ min tɛ mumini, o tɛ foyi ɲɛ i ma dɛ. Ala ka kabako n'a ka taamasiyɛn, a bɛ fɛn ɲɛ mɔgɔ bɛ ni min ye mumini, ani Ala ye mɔgɔ min laɲini ni kanda ye. Mɛ mɔgɔ min tɛ mumini ye, Ala ka taamasiyɛnw ni Ala ka bagabaliw tɛ foyi ɲɛ a ma. Diɲɛ kafiri caman na ɲɛ o de. Wa ma tuguni l ayatu wa nudur an alqawmi la yuminun. Taamasiyɛnw ni bagabagaliw tɛ foyi ɲɛ mɔgɔ ye, mɔgɔ min tɛ mumini ye. Wala olu tigilamɔgɔw de b'a fɔ ko ninnu kɔni ye diɲɛ taabolo de sa, diɲɛ ni ninnu dara dɛ, sababu wɛrɛ tɛ ninnu na, diɲɛ dancogo de don. O ye Ala ma olu latigɛ ni limaniya de, a m'u latigɛ k'u bɛ kɛ mumini de. Mun tɛ mumini ye, o tɛ waaju koyi, ninnu tɛ foyi ɲɛ olu ma. An bɛ Ala deli, Ala ka an kɔlɔsi, Ala k'an tanga. N bɛ Ala deli, fitina minnu bɛ jamana kɔnɔ, nin ko sugu n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ, Ala ka silama dugu kisi u ma, Ala ka silamaw kisi u ma, Ala ka silama kisi nin balawu sugu ma, nin fitina sugu ma. Ayiwa, a bɛɛ kun ye waajuli de ye dɛ. Diɲɛ dunkew ye fari min da, kuma minnu bɛ fɔ diɲɛ kɔnɔ bi, kɛwale minnu bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ bi, Ala sɔsɔ min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi, balimaw, kafiriya min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi, ni Ala yɛrɛ ka fasamantiya tɛ, diɲɛ tɛ se ka to. O de y'a to ko aya wɛrɛ kɔnɔ: law yuaqidu Allahu nasa bima kasabu ma taraka la jahariha min dabbati. A ko ni ale Ala tun bɛ hadamadenw mina, u b'a kɛ ka baara jugu min kɛ, ni Ala tun b'u mina n'o ye, danfɛn si tun tɛ to dugukolo kan, a bɛɛ tun bɛ halaki. O aya ɲɔgɔnna nana suratu nahali kɔnɔ: walaw yuaqidu Allahu nnas bima kasabu ma taraka alayha min dabbati. Ni Ala tun bɛ hadamadenw mina ni u ka baaraw de ye, danfɛn tun tɛ to nin dugukolo kan, bɛɛ tun bɛ halaki hadamadenw ka jurumu sababu la. Mɛ Ala b'u makɔnɔ ni wagati de, a ye wagati min latigɛ ka bila, a bɛ hadamadenw makɔnɔ o de. Sinon ni Ala tun bɛ hadamadenw mina ni baara kɛtaw ni fɔtaw ye, ani kafiriya min bɛ dugukolo kan bi, ani Ala sɔsɔ min bɛ dugukolo kan bi, ni Ala tun bɛ hadamadenw mina n'a ye, danfɛn tun tɛ to dugukolo kan, a bɛɛ bɛ halaki. Ni Ala ka fasamantiya de don, ni a bɛ makɔnɔni kɛ hadamadenw ye. An bɛ Ala deli hali bi, diɲɛ dunkew, Ala ka hakilima d'u ma, Ala ka hakilima d'u ma ka sagi ko ɲuman. Ala ka ayiwa a nɔgɔya ciden ka mantonw ye. An ka sagan kɔfɛ, an ka sagan kɔfɛ, balimaw. Ala, Ala, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ala ka kɛlɛbolo, mɔgɔ si t'o dɔn ni Ala tɛ. Diɲɛ dunkew ɲɛ bɛ olu bɔnbu dilanw n'u ka marifa dilanlenw n'u ka mikiw ni fɛnw de la, madiya olu ye ko minnu dilan, u ɲɛ bɛ o de la. Mɛ mɔgɔ si tɛ Ala ka kɛlɛbolo hakɛ dɔn, i t'a dɔn. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Kɛlɛbolo min bɛ Ala bolo, mɔgɔ si t'a dɔn ni ale Ala kelen pewu tɛ. Ala kɛlɛbolo ka ca dɛ. Walahi, Ala bɛ se ka hari lumɔgɔ kelen bila diɲɛ la, lumɔgɔ kelen bɛ se ka jamana wuli ni Ala y'a dabɔ a kama ka ci a kama. Lumɔgɔ kelen, a bɛ se ka dugu wuli. Ala k'an kisi Ala ka dimiw la. Hadamadenw ka sagu kɔ, hadamadenw ka sagu kɔ. Mɔgɔ tɛ se ni Ala la, i tɛ se nin diinɛ la, i tɛ se nin silamɛya la. U ka diinɛ to ye, u ka silamɛya to ye, u ka kuranna to ye. Mɔgɔ ɲa de fɛn tɛ ninnu de. Mɔgɔ si t'i ɲa don nin kuranna la, k'i ɲa don silamɛya la, k'i ɲa don silamɛw la, k'i bɛ lafiya i ka ɲɛnamaya kɔnɔ. O tɛ kɛ. N'i b'a fɛ i ka lafiya i ka ɲɛnamaya kɔnɔ dɛ, kuranna to ye, silamɛya to ye, silamɛw to ye, ciden ka sunna to ye. N'i ma ninnu to ye, i tɛ lafiya. Ala bɛ kɛlɛbolo min bilila yɛrɛ de b'o dɔn. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.